se o teke Dinya kome wati koni nusa buntonte Sumaila sega sabumila Aye wale di dukutigila ka uma Kachibila di nema uma Kawele di musola ka uma Partito uga fara unga Demse unga wili ka jojaya Kanida jini ka fara unga Demse mahoro kanga umani Naga unga mali jo baka jini Awa sumugo kubala Anga nindi go kubala Anga siya walo madabla Anga yobali fo dabla Wabaraka dabla mbama Sumaila Adonia bala Sumaila Akalam bala Sumaila Amajigim bala Sumaila Aponya baka Sumaila Awale ya bala Sumaila Bega fo kuluba Koyita na jofo kuluba Ni ala sona ma fo kuluba Jama bega fo kuluba Sumi champion fo kuluba Koyita na jofo kuluba Ni ala sona ma fo kuluba Jama bega fo kuluba www.dambfm.com Kaseka Malien labo ni na medien fait on fait kalan kenya dunga fa d'abord donc Soumaïla est mesure chama de taukama mi ka seneke mina moderniser tracteur ou bo la fin chama bola kanana e abe noya seneke la ou ma choya mina bo u be dugukolo fana ka o bla ou ka bolokan dans BFM. 24 heures sur 24, 7 jours sur 7. Engrais ko nunu aba essayer engrais ka glan Mali yɛrɛ kɔnɔ parce que ni ko sɛnɛ ka ɲa a tɛ se ka kɛ ni daba ye tuguni fo ka moderniser de parce que an ka 18 millions o bɛɛ balo k'a fɔ ko o kɛ ka samiya de kɔnɔ a ka gɛlɛ donc Soumaïla ye mesure de prévoir la hali sumanw bɛ bayɛlɛma cogoya min na dans BFM, votre instant d'évasion à portée d'oreille. O bɛ baara de di jeunes ma donc Soumaïla dun ka fa côté la a ka programme o yɛrɛ de diyara ne ye kosɛbɛ quoi parce que dumuni fɛn fɛn bɛɛ bɛ dun Mali la hali nɔnɔmugu a bɛ bɔ kɔ kan de ka na donc a ko k'a bɛ élevage fana a bɛ olu fana dɛmɛ kosɛbɛ pour que bagan sogo kan nabɔ donc pisciculture b'o la ka jɛgɛ feerelaw dɛmɛ donc du coup Soumaïla la radio 100% soninké dans BFM mais kuma di ni ko dumuni fɛn an ɲɛ bɛ gɛlɛya fɛn fɛn b'an bolo bi Bamakɔ Mali yɛrɛ kɔnɔna na anw bɛ Faransi yan nɔ anw bɛ fa an denw bɛ fa mais togodaw la n'i taara dɔw bɛ yen nɔ bi dumuni tɛ sɔrɔ tellement n'i taara yɛrɛ n'i y'u lajɛ anw filanw dɔ i b'a fɔ ko an baw de don mun de b'a kɛ kɔngɔ b'u la minɔgɔ b'u la bana b'u la o de b'a to la bi mɔgɔ caman ka diɲɛlatigɛ mɔgɔw bɛ sa k'a sɔrɔ u sa tuma ma se n'i y'a fɔ a bɛ fɔ ko mɔgɔw k'o tɛ tiɲɛ ye fɛn bɛɛ ye Ala ko tiɲɛ don mais ni kɔngɔ bɛ mɔgɔ la bana b'a la n'a ma furakɛ a bɛ sa k'a sɔrɔ a sa tuma ma se a ka mɔgɔninfinya bɛ don mɔgɔ la o kosɔn hali o misaliya dɔrɔn tɛ misaliya wɛrɛ bɛ yen anw ɲɛ b'an denmuso minnu na bi u bɛ yɛrɛmabila min na anw y'an ka denmisɛnniya kɛ an ka innocence kɛ anw tun t'a dɔn ko nasɔngɔbɔ ye fɛn min ye bi denmisɛnninw de bilalen don nasɔngɔbɔ la ka sababu kɛ mun ye gɛlɛya bɛ yen dumuni tɛ sɔrɔ ka dun ni kɔngɔ dun nana kɔngɔbagatɔ n'i ye fɛn d'a ma fɛn min b'a to ni kɔngɔ bɛ ba la a tɛ danbe lajɛ a b'a kɛ donc pour que o ka dabila an denmusow bɛ yɛrɛmabila ni fɛn na a bɛɛ ye kɔngɔ ni sɛgɛn ka baara de parce que ni denmuso bɛ taa dumuni ale de bɛ kɛ nasɔngɔbɔla ye du kɔnɔna na fa tɛ se ka kuma
i bɛ kuma i kuma yɔrɔ tɛmɛ ba tɛ se ka kuma donc o bɛɛ ye kɔlɔlɔba de pour que anw lamɔna cogo min na an denw an t'a fɔ u ka lamɔ ten mais u fana ka t'u ka denmisɛnniya la parce que plus tard a bɛ na ni problème de santé publique kɔgɔlenba de mɔgɔw ɲɛ bɛ bi de la mais en général u tɛ sini jateminɛ n'a minɛ bi k'a ɲimi jeni ka jimi a ka di bɛɛ ye mais sini a bɛ kɛ cogo di n bolo c'est très important voilà donc o yɔrɔ la dun ka fa nafa ba b'a la yala ne b'aw ɲininka dun ka fa a bɛna sɛnɛkɛminɛnw di ka nɔgɔw di ka siw fana di o t'a bannen dɛ est-ce que Mali dumuni parce que maliyɛnw ko k'o de fɔ k'a gɛlɛya ko yala dumuni malo da bɛna jigin wa sogo da bɛna jigin wa jɛgɛ da bɛna jigin wa parce que prix min bɛ sogo ni jɛgɛ ni malo la sɛ yɛrɛ tɛ se ka san ko ka balo di an ma o t'a ɲɛ ye dɛ ka nɔgɔw di an ma o t'a ɲɛ ye yala a ka kandida a bɛna dɔ bɔ balo sɔngɔ la wa ka balo sɔngɔ jigin fantandenw bɛ se k'a sa u sago la cogo min wa. awɔ kɛ Geneviève i ka o ɲininkali diyara n ye quoi. Soumaïla, voilà, donc ni terrain blala agriculteurs ka fɛnw kan u ka tɔn villageois ni fɛnw na o blalou bolo ale bɛ nɔgɔya de kɛ u ka dugukolo ka singa o projets bɛ yen quoi ingénieurs bɛ o kama donc u yɛrɛ ka k'u organiser donc o de la ni minanw juru donn'u la sisan parce que u ni banques bɛ baara kɛ déjà Soumaïla bɛ na o banques de renforcer donc le fait que agriculture ni élevage ni pêche niveau la o nɔgɔya minnu de bɛ na kɛ o de bɛ senti balo kan parce que transport fana ka nɔbaba de b'a la i y'a ye balo gɛlɛya prix parce que a bɛ bɔ jamana kɔ kan de ka don o de bɛ n'a gɛlɛya maliyɛnw ma mais n'a yɛrɛ bɛ kɛ sur place donc o bɛ kɛ sababu ye mun b'a to an bɛ prix senti peut-être que yɛrɛ sukaro an bɛ se ka kilo san 40 parce que nɔgɔ mun da ka gɛlɛn o bɛ k'anw yɛrɛ fɛ yen donc Soumaïla ye subvention de prévoir u bɛ sɛnɛ kɛ yɔrɔ min na u b'a kɛ ni minɛn minnu ye k'o moderniser ka tila ka jɛgɛ siw d'u ma nɔgɔyala a ka se ka kɛ Mali yɛrɛ kɔnɔna la o de ye Soumaïla ka projet n'i yɛrɛ bɛ ka fɛn min kɛ mɔgɔ wɛrɛ tɛ se k'o prix k'i kan i mago tɛ transporteur la ko a bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ n ka essence dédouanement wari donc o de bɛ kɛ prix gɛlɛya ye a ma fɔ k'a bɛ taga ka malo bila bɛɛ ka so a b'a k'an ka du kɔnɔ de n'o ye Maliba ye quoi n'i ye sɛnɛ nɔgɔya sɛnɛkɛla ma a balo bɛ bɔ a la Mali fana kɔnɔ anw de bɛ dun ka fa kɛ n'a tɔ min tora o de bɛ sɔrɔ ka feere wa n'a tɔ min tora fana a ye programme de prévoir o la fana k'a bɛ usine jɔ pour que ka sumanw bayɛlɛma déjà a commencera déjà mais o ye muso regroupement de ye mais a bɛ na kɛ sous forme d'usine parce que anw yɛrɛ bɛ fonio minnu dun Faransi yan nɔ an bɛ muguw kɛ ka mɔniw kɛ yan nɔ o ye muso jɛkulu damadɔni de ale bɛ fɛ ka barika de don a la o usine fana kɔnɔna la muso misɛnnin caman bɛ yen ni mun ma se ka kalan ma taa ɲɛ i fana bɛ se ka taa baara k'o kɔnɔna la o ka sumanw bayɛlɛma ye ka fruits bayɛlɛma ye ka mangorow bayɛlɛma ye donc n'i y'a ta échelle fitinin na i t'a nafa ye quoi Geneviève mais échelle ba de don ka opportunité di parce que a bɛ emploi de créer donc a bɛ emploi créer et en même temps en aidant les agriculteurs avec agriculteurs dɛmɛni min fana kɛ o de fana bɛ répercuter prix kan n'an b'o don an ka nasanminɛn kɔnɔ quoi donc an bɛna dun ka fa sɔrɔ mais o tɛ kɛ dɛ fo bɛɛ de ka bɔ ka taa voter parce que o b'a to dun ka fa da bɛ nɔgɔya o bɛ dun ka fa prix nɔgɔya Mali kɔnɔ bɛɛ bɛ se k'a san. Dans BFM, nous sommes les seuls à proposer ça. Alors, restez à l'écoute. Ramadan aussi. C'est-à-dire que n'i y'a mɛn ko sɛnɛ bɛ kɛ ni sɛnɛ bɛ kɛ sɛnɛkɛfɛn b'i bolo i ye ɲɔ sɛnɛ i ye kaba sɛnɛ i ye malo sɛnɛ mais ni sira ɲuman t'i bolo fana dun a ma nɔgɔn yarɔ a ko bɛ gɛlɛya dɛ donc nin bɛɛ lajɛlen bɛ sira de fana bolo il faut que Soumaïla y'a fɔ a ka projet kɔnɔna na siraw bɛ na dilan parce que ni siraw dilanna sɛnɛkɛlaw bɛ ɲɔgɔn dɔn jagokɛlaw bɛ ɲɔgɔn kodɔn et puis a bɛ na ni concurrence ye sisan nɔ ni mɔgɔ kelen dɔrɔn n'a monopole bɛ mɔgɔ kelen de bolo ni prix min y'a ja a b'o prix de di donc mɔgɔ wɛrɛ tɛ se ka fɛn fɔ je pense que gɛlɛya caman b'o de kɔnɔ parce que monopole bɛ mɔgɔ kelen de bolo mais n'a kɛra de telle sorte que sisan nɔ concurrence ka k'a la e Geneviève b'a feere ne b'a feere Ramadan b'a feere n balimakɛ ninnu bɛ u bɛɛ b'a feere donc an bɛɛ bɛ ja la sisan nɔ an bɛɛ k'a kɛ prix kelen ye n'a kɛra prix kelen ye e ka qualité ni ne ka qualité tɛ kelen ye a bɔyɔrɔw tɛ kelen ye mais n'an bɛ déplacer a ma se ni magasin caman bɛ e bolo sisan nɔ
ni ne fournisseur ba ye ne bɛ se ka na ten parce que n b'a dɔn magasin b'i bolo a bɛ ne fana a bɛ ne dɛmɛ ne bɛ na ne bɛ lakodɔn n bɛ na au lieu que ne fana ka na magasin wɛrɛ louer magasin bɛ min bolo n bɛ na ka na n ka produit bila a kɔnɔna na i y'a faamuya donc au commerce c'est très important échange bɛ k'a kɔnɔna na e tɛ min dɔn i bɛ n'o ta ne fɛ ne fana tɛ min dɔn ne bɛ t'o ta i fɛ yen nɔ donc o yɛrɛ de ye a ɲuman yɛrɛ yɛrɛ ye n'o kɛra sisan nɔ je pense que ni sira dilanna e bɛ bɔ Segu facilement i bɛ na Bamakɔ i bɛ bɔ Bamakɔ facilement i bɛ taa Mopti ainsi de suite ka don togoda bɛɛ kɔnɔna na sira ko bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ka fɛɛrɛ k'a la walasa taa ka segin bɛ se ka nɔgɔya mɔgɔw ma cogo min balo bɛ se ka nɔgɔya cogo min na o de don ala sago n tun b'a fɛ k'o yɔrɔnin de fɔ ka fara kan n'i y'a mɛn ko jamana ko muso n'i y'a mɛn ko jamana ko denmisɛnninw a ye mouvement jumɛn kɛ Soumaïla Sissoko ko la pour que a kana Dans BFM, marre des radios ringards, écoutez-nous et faites la différence. ka ɲininkali diyara n ye n balimakɛ depuis a daminɛna élection in yɛrɛ daminɛna fɔlɔ ni ma fili ma ɲina fiyewu musow wulila ka kule parce que u bɛ kule mun na u denw bɛ sigi n'u ye école kɛ n'u tilala u bɛ sigi soda de la ka te min o tɛ bolomuso si ka kunandiya ye quoi o tɛ fa si ka kunandiya ye parce que an b'a ɲini ala fɛ de anw ye min kɛ ka baara kɛ an denw fana n'an bɛ kɔrɔ don min u ka k'an tabagaw ye u kana se k'anw ta mɛ u ka se k'an ɲɛ u yɛrɛ ye quoi donc o yɛrɛ musow wulila musow kulela an sɛgɛnna an tɔɔrɔ la ni musow dun kulela k'u sɛgɛnna o tɔɔrɔ la ça veut dire que tiɲɛ yɛrɛ la a gɛlɛyara de sinon an musow b'a lajɛ cogo bɛɛ la hali ni fɛn tɛ kɔkɛ kun an b'a lajɛ cogo cogo n'a bɛ tiya cogo cogo n'a bɛ diya ten mais mɔgɔ bɛ muɲu Dans BFM, une heure sans pub. I b'a dɔn fɛn min bɛ ban fɛn min tɛ ban i t'o cogoya dɔn dɛ o de kama a fɔra changement ka kɛ musow wulila o la parce que n'i y'a mɛn ko du muso de don jamana n'i y'a mɛn muso diɲɛ yɛrɛ bɛɛ n'i y'a mɛn muso de don donc anw ye min kɛ an bɛ min fɔ dogo la n'an bɛ bɔ min bɔ kɛnɛma o de ka ca o kama musow jɛra Soumaïla ko sisan nɔ togodaw la muso minnu bɛ sɛnɛ ni fɛnw kɛ jagomisɛnninw kɛ sisan nɔ au lieu que tout le temps députéw ka bɔ dugu wɛrɛ fɛn Bamakɔ dɔrɔn u yɛrɛ ka assemblée la u yɛrɛ ka députéw parce que mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ kunko fɔ ka tɛmɛ a yɛrɛ kan an bɛ se k'a fɔ fɔlɔ la mɔgɔw bɛ na ka bɔ an bɛ togoda an bɛ nin yɔrɔ représenter an bɛ Togoto représenter an bɛ Kati représenter an bɛ nin représenter mais Togoto musow tɛ ye u yɛrɛ tɛ se ka n'u ka kuma fɔ est ce que o bɛ se ka ko dilan mɔgɔ tɛ se ka ko dilan kotigi yɛrɛ kɔ f'i ni kotigi ka jɛ donc Soumaïla ko au lieu k'a ka ko cogoya kɔrɔlen na sisan nɔ kotigiw yɛrɛ de bɛ ɲininka mako mun b'u la olu de bɛ se ka fɔ mɔgɔw ye ni mako de banna an b'a fɛ nin de ka kɛ tan an b'a fɛ nin de ka kɛ tan donc o yɔrɔ la musow jɔyɔrɔ de b'o yɔrɔ la Soumaïla ko k'a ma ɲinɛ o fana kɔ donc je pense que c'est très important ni Soumaïla yɛrɛ ka programme jateminɛ Soumaïla n y'a fɔ n ka interview tɛmɛnenw na a bɛ fɔ a ma ko changement systémique systémique prise en charge systémique ye mun ye c'est à dire que ni sisan nɔ k'a fɔ ko dɔrɔn ko sɛnɛkɛlaw an ka k'u ka dugukolo ko ɲɛnabɔ ka d'u ma ni ye dugukolo ko ɲɛnabɔ u bɛ taa feere kɛ cogo di f'i ka feere cogoya fana i k'o ɲɛnabɔ u bɛ bɔ cogo di ka taa feere kɛ sira bɛ dilan cogo di u bɛ feere bɛ don cadre jumɛn ni cadre jumɛn kɔnɔ a kana dan dɔrɔn k'u ka sɛnɛ kɛ sɛnɛ bɛ kɛ cogo min na k'o bɛɛ de walawala ka don bɛɛ de kɔnɔ sɛnɛkɛlaw kelen tɛ sɛnɛ kɛ hali n'u kelen ye sɛnɛ kɛ u ni mɔgɔ wɛrɛw de bɛ baara kɛ i ye sɛnɛ kɛ cogo cogo i kɛra sɛnɛkɛlaba ye cogo cogo ni mɔgɔ t'i bolo ka sɛnɛkɛfɛn san i bolo i ka sɛnɛ ma nafa ɲɛ i kelen b'a dun a ma dabɔ i kelen k'a dun i b'a dun furu walasa i ka nafa de sɔrɔ donc o bɛɛ de b'a kɔnɔna na Soumaïla ka fɛn ye mun ye sɛnɛkɛlaw dɔrɔn tɛ jagokɛlaw b'a la bagangɛnnaw b'a la dɔgɔtɔrɔw b'a la éducation mɔgɔw b'a la minnu bɛ denmisɛnninw kalan école so mɔgɔw nin bɛɛ lajɛlen de b'a la a ko a bɛna fɛn bɛɛ de yɛlɛma kɔrɔlen kow bɛ kɛ cogo min na a tɛna kɛ ko kɔrɔ la tuguni donc ne ɲɛna mɔgɔ mun bɛ na ka na n'a ka projet ye ka na tiɲɛ f'i ye i k'o tigi lamɛn i b'a dɔn a bɛ ka tiɲɛ de fɔ ɲɛna wa mɔgɔ min don fana min y'an yɛrɛ da la a kelen tɛ baara la tuguni fɔlɔ la ni élection kɛra n'u ye layiduw ta layiduw mana ta n'u sigira ka ban u bɛ ɲina parce que u ni mɔgɔw ma contrat ni fɛnw signé hali n'u y'a signé layidu taara n y'a fɔ hɔrɔnkan don n m'a kɛ hɔrɔnkan don mais Soumaïla ni mɔgɔ mɔgɔ jɛra a ye layidu ta u bɛɛ de y'a sɛbɛn papier kan bɛɛ y'i bolonɔ bila a la wa o yɔrɔnin na n tun b'a fɛ ka fɛn dɔ fɔ ka fara a kan an balimaw comme an bɛɛ jɛra k'a fɔ ko Soumaïla ka na an ye coalition kɛ
an kana fɔ ko du jour au lendemain fana il faut que mɔgɔw k'o to hakili la du jour au lendemain ko Sumayila bɛ na su ko ni dugusɛjɛ cɛ an ye nin papier signé n'a ye a ma se ka nin kɛ n'an ye il faut que mɔgɔw k'a yɔrɔ faamu ni mɔgɔ nana a bɛ na jamana sɔrɔ cogo min an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn donc o yɔrɔnin na n tun bɛ fɛ k'o welewele kan kɛ mɔgɔ si ma dɔgɔyama tɛ k'a fɔ ko mɔgɔw bɛ ɲina o tɛ an ka temps d'u ma u k'u ka baara kɛ n'u y'u ka baara kɛ dɔɔni dɔɔni don bɛɛ ta bɛ kɛ parce que a b'a ka projet kɔnɔ ka ban mais sanni projet bɛ se ka réaliser fɛn minnu bɛ se ka projet réaliser il faut que hakili ka tagama n'a yɔrɔ ye mɔgɔw ka faamuyali kɛ a kana kɛ mankan wɛrɛ ye quoi o de kama mɔgɔ min bɛ tiɲɛ f'i ye a bɛ na a b'a f'i ma karisa n bɛ se ka nin kɛ i b'a dɔn tiɲɛ don ne b'o tigi fɛ ka tɛmɛ mɔgɔ min bɛ nɛgɛn i tɛ n sɔn i tɛ n yɛrɛ sɔnbaga la vraiment dɔ kɛra o la il va falloir que sisan nɔ mɔgɔ min bɛ se min na o ka d'o tigi ma o de bɛ jamana la ka ɲɛ mais n'a kɛra ne dɔgɔnin ye yen n kɔrɔmuso ye e bɛ se nin na i bɛ s'a la o i tɛ s'a la ne bɛ t'i bila a la walasa e ka kɛ maa ye i ka fɛn sɔrɔ an bɛɛ ka dun o t'a ɲɛ ye dɛ n'a tora ten an tɛ bɔ nɔgɔ la dɛ il faut k'an ka sɔn o ma minnu bɛ se minnu na u ka bila u ka sigiyɔrɔ la a kana digi mɔgɔ si la de toutes les façons bɛɛ bɛ se dɔ la bɛɛ bɛ se dɔ la mɔgɔ o mɔgɔ n'i balikuyara i bɛ se dɔ la dɔ bɛ se kuma la dɔ bɛ se tobili la dɔ bɛ se fɛn wɛrɛ la min bɛ se min na o ka d'o tigi ma vraiment o de tun ye ne ka kuma ye hakɛto b'a Dans BFM, une nouvelle heure dans ta radio. Mare nyagare merci ore famille kita diga munga e katika de osa gane kataga kadi ona ko teringana no ngana har sai to kintena radio Dambe FM moy diga khanunga gilli no be gani Paris e oda yerde soro yane do me ade CDR soro yo hado mare nyagaru diga mumugu sa so wati ni kata serebe ke yani monsieur Jabiranga ayani CDR porte parole lunga yo hana fonu ko no danga soni kan kannenga ku be ga soni kan kanne muku i khana famille kita digamunga kempalo na ile katu o mare nyagare ngada ga soni kemuku akhana illa digandanta to kono trinkanda no ila ga famille kita ya mo be monsieur Jabira e bismillah Allah andu kono danga ko yimbe bade nanga fina bon ke ni bubu Jabira na mumina na bugu gidi maka kibetisi donc lenki ntawurangi Franci no nga Paris donc nkuyinden kati o trinkanda nan chua quoi voilà ni ceder no nga cederi digan kinyanda na nyaninke porte parole o gatin kebida porte parole voilà lenki o yere pour nanchefe Sumayila yakama Sumayila Cissé pour na ko isoni kalle munchua nanti koni Sumayila Cissé maintenant ntitini nalo kenga passé o mare nyagare ado o kapallo mo beni gidangi nkekane ide digangebe ko o ko kati digamunu kebe kama lenki o ga grawa kono sonu kalle munda ina fam kenni na soronya sensibilisandi na famu yin kini soro nga votun khibarin kama parce que o gana digami suko Sumayila kama wala ganke kana digami suko Sumayila kama kundu lanta kono nandangi mare nyagaren khalenga yerkebe Sumayila Cissé age dangi ti kilesu age dangi ti golnyankasu age dangi ti nokusu ade fonya sura mfo bunondi kencha bunyanci ceder gi sukira batenga parce que angana jate laga wacha are manero mane bana gasiro donc khalaga kono trinkandano ega famille kitene Sumayila agani semde tenga agani ken khirisa ngenya maka wakati kebe kenya kanati donc Kenya wakati kebe agi comment on appelle parce que angotu politique ngabare ngamobe on est à radio ndigamenya nge serebe geninga na digamen ko kununga tananti digamen lingeni soro na terinkanti kenga sorobe angana mulana chefe serenkama serebe ne ko ngo Sumayila ni dimeni o ga mulla jamane nankinia ananya fini be ginya nandangi khago tammi wala ga fini be agedinya nandangi tampile sine fale anani kencha fante akulle ngangure ko oku imme gidi kengena rashbach haraga nani imme emishonga kaitini nyana maka koma hayarenga yemogobe agi isafana ni ko isafante nga mogobe ni ko no kununya bonchigire reke kundu ngotu nanti Sumayila agi dangi tu nokuni bene o immega tu sire sugeni mali nyage nanga anga mali nogonya sunu galle me nyage nanga anga Sumayila tu nanto ad golli sire nya debere
o meti nanti ageri fofo debere asu sireni sire suntono nga anti mantengen timme daga labanya me jamane ke gar rebe lenki jamane ke ga kumebe no nga lenki tora be ga maleni kama lenki asunto ko tora be ga sonin ka lumun kama na utu gidi maga gaja ga jafunu na daga wara no ma sonin ke nga no kuswa maleni ageni o kuy me o trape tora be go kama o to ga pe jamane nga la halabe ma ibe ga na bara donc Soumaïla wakati be ngi tandanga ni semdete nga donc adi fosro no nga ngana tinna lo kunda tininga na lo I wakati ninga yilen kirno ya mare nyaka moy kunda suko haraga na ni ko bambaranga nya mais pour na koy soninga son na koy soninga lo munga nanti o suke manando Soumaïla bate kenni a golnyanga na nyani serenti golnyanga na langa suke no lombure bate donc o konti suke no lombure candidat ngebe nyani Mali ceder gedi ikite nyumi Soumaïla Cissé o du nyumi parce que o tunanti atu oruna yayi ana bure na ya maka asembe na yayi aya ni tu candidat suntuno nga Mali nogonga ceder gira wa wutu agira wa itini ikewu sukene do bois batenga comme o mega kono mo be bois kengeni ibeka o mi candidat wori Mali nogonga o mi candidat wori o gira o candidat be wutu ceder agira o jikem paka agira o teledo ibeka batenga annati manne hay medu wor kubito filli igedi feube ninya hadamugu egedi fewu beni nyaare soson kama hadamugu serebe gedi ara san carte sur table mpay wuri andemugu donc feye ke nanketa bagandini egedi nyagami fofo deberi nanketa bagandini Soumaïla geneani soronna kere fam Soumaïla geneani ado CDR ado parti politique ni kutube ni ganonga APEC parena nandaga wara muso joro nandaga wara association sugi kofme nanti kungi sukene do Soumaïla batenga aswan kofme ni kitunkini me nangolido me pour élection ke agranya awiraw nyana khuren kama mogobe gare kenti jamane sutinde garenti kantigindi ni garenti kofosu kapame donc gare lingia ken gare ngira kofun kapame mogobe soninkara agranto de munchigindi ni mogobe soninkara aranti jamane kasigindi ni kundunga illa haga nani president gare president garanti mutu president begati na hada ngalenki chu komena gati na hada ngacha donc besu utunanti seresu wanti sukene do kembatenga donc arajbach ado haklu nguni na tuwagun killen koyoyi na to na koy na tarange mi daga khara no khunga harange mi dawro no khara lokolinga no nan khara sere sugadu alla mi tuwambeli taga kwa sere sugadu angoli ta haklenya kenya no do na buruku bugume donc na koy sere ntuwa nanti Soumaïla Cissé aya ni Mali solution nga Soumaïla Cissé Mali kanu na ya sondome Soumaïla Cissé o de sugandi parce que o tunanti atwa rumoi o tunanti asere ngamaga o tunanti atilomunu nyati senesinya OK jamane no kufu ouais comme wakati ngantaka kembaka y a pas de problème angre fofo ko wasutongu o de famille kitia trinkanda do yugo yagaro inshallah ouais o kunden katiya asu trinkene ki akatia e digal legere be gi makatanga élection nganyana dimanche le 29 oui akibaru na amaka kamo khade manne do manne ga kane tawu ku do feyi la gante yana élection ke no ngam gobe est ce que kha cheikh intenga khagoli nyanga no ngaba ceder do apeti do parena do URD o serentenya o lu kemperan kutu geli voter de mekinyeta khaso feyi la takanya feyi la takanya awa merci wore famille kita feyi la takanya na mo so haga na mugu nanti feyi nya feyi be geni anyana mi antifosro antelekane antifosro OK basu de réformer voilà comme jaman keberi wala digal le garuna makata bon digal le garu be gum maka kenni katti soni kallo munya parce que mbay sefene soni kan kanenya sere suka danga nan kanenya famunu donc na ko soni kallo mun chudanga nanti besun duro ko to dimanche annan daga voter annan daga carte électorale annan daga wutu angana daga carte électorale mutu oro dimanche na besu kay carte électorale kita déjà angana carte électorale kita mais précisément
pas essayer fene kati franchi sonu kallo munya parce que okuni kama na ngoli franchi no nya ere kubenega afriki kubenega kara besuni isere anna explica danga na koye andaka voter agana daga voter ana fay sere suga tu nanti anga malin khirinya mulla angan khiri mulla angan kundan khiri mulla sere sunti to ko du sere be di aklenga do mede tangi tele voter ibe kandanga an famu oku adinyo tia ona nya tako kele bambrankanne mais là wuri ogi simme igeri feyube devere ogi kun découvert auto mula na nya maintenant 1 coup 7 c'est tout identifier nous quoi donc besuni atlanta ndigal ngene kebe on bogo ndaka voter jamane lantisigini jamane palle donc jamane lo mon palle prochain ndaka voter alla ganna voter alla ganna akotan ko yusufu mantenga na dangindi mali le menju danga jomu do khair. Dans BFM, envie de passer un bon moment? Vous êtes sur la bonne radio. Vous êtes sur la bonne radio. Terikanda no agato kintena dans BFM ou internet ingama www.dambfm.com radio mare mengri mekta sasa gadi monsieur Jabiranga CDR porte-parole ngani agri tigan khanu be ko khade famille kiti uswandi mugudo mo uswandi Terikando me alla ganna famille mo sire nyongo danga o kat o tonto e boy e mbalma ke ça va. Oui, ça va, oui. Bashi Faustino. Ne togo siku fufana. Voilà, avec Alliance pour le panafricanisme et l'éveil de conscience. Nous est parti politique. Voilà, donc je suis le président fondateur de l'APEC IPM. Engamble mouye samaye. Donc on est en farla URD kan, ani Parena, ani CDR. Donc ani PDSI. Donc on est farla nyoronka pour soutenir la candidature de Soumaïla. Mais on a fait aussi on a signé une convention à Bamako avec les autres partenaires. Il y a à peu près une quarantaine de partis politiques et puis à peu près une centaine d'associations. Bon, on a que de détails bien qu'on là. Mais voilà, bon, donc mais pour que comment la structure, bon, on est bien comment éducation des cas. Je suis philosophe de formation et psychologue. Donc en fait sur le programme qui va se faire, si notre candidat viendra au pouvoir, donc nous souhaiterons apporter des réformes au niveau de l'éducation. Ça c'est très important parce que dans un pays, quand l'éducation échoue, c'est toute la société qui bascule avec. Parce que quand tu veux détruire une nation, il faut détruire l'éducation. Donc c'est ce qui s'est passé au Mali. Depuis 1991 jusqu'à nos jours, on a vu qu'il y a eu vraiment un abandon de l'éducation. Donc il va falloir maintenant que nous faisions une réforme totale au niveau de l'enseignement. Il faut vraiment des enseignants plus formés, plus diplômés, pour qu'on puisse vraiment lever ce défi qui nous attend. Parce que toutes les nations qui ont avancé aujourd'hui, ce sont les nations qui ont beaucoup investi dans l'enseignement. Donc je pense que le candidat Soumaïla Cissé a ce potentiel dans son programme, donc venir en aide, donner plus de moyens à l'éducation pour que le Mali puisse vraiment sortir de cette crise-là. Parce qu'on a vu que dans ces derniers temps, il y a trop de grèves. Les enseignants qui sont envoyés dans nos villages, ce sont des enseignants qui ne sont pas bien formés. Les enseignants qui sont envoyés dans nos petites villes, ce sont des enseignants qui ne sont pas bien formés. Donc il va falloir remédier ça rapidement. Parce qu'il y a eu vraiment le niveau des étudiants maliens a beaucoup baissé dans ces 20 dernières années. Donc avant, si les étudiants maliens partaient à l'étranger, donc on les retrouvait parmi les meilleurs. Mais aujourd'hui, ce n'est pas le cas. Donc il va falloir je reprends encore, il va falloir faire une profonde réforme sur ce niveau-là. Comme un adage le dit, il était écrit sur l'université sur les murs de l'université de l'Afrique du Sud que si tu veux détruire une nation, il faut détruire son éducation. Tu n'as pas besoin de lancer une bombe dans une société pour détruire la société, mais il suffit seulement de bloquer la société au niveau de l'enseignement. Donc c'est ce qui s'est passé au Mali. Donc le candidat, il s'engage vraiment à apporter
de l'aide aux enseignants et faire une formation continue et recruter des enseignants de meilleure qualité et de meilleur niveau. Donc je pense que ça serait vraiment l'une des premières dans l'histoire politique du Mali. Donc c'est dans ce sens-là que le parti panafricain s'est engagé, même s'il y a d'autres programmes que nous ne pourrons pas traiter ça aujourd'hui, au niveau de la sécurité et au niveau aussi au niveau de l'énergie solaire. Donc il y a un vaste programme. Au niveau de l'agriculture aussi, il y a un vaste programme. Donc on ne va pas débattre tout ça aujourd'hui. Je pense que l'occasion, on va revenir sur votre radio Dambé, voilà, qui est vraiment écoutée aujourd'hui dans le monde entier. Donc nous sommes aujourd'hui contents que vous êtes venus nous voir. J'espère qu'on fera d'autres émissions pour partager ce programme-là, cette connaissance sur le programme. Voilà, je vous remercie infiniment. Dans BFM, reste à l'écoute, on revient juste après ça. non akato kintani dambe FM harsa odo tonto nyenye do me agara sofobe ko kagari mugu kade famille kitiya sa soga tegni serebe kenni o kapalle mayai Kasim Samake. Kasim Sama. Oui, ça va. Oui, basiti. Non, basiti. Oui, Samake. On a créé Kasim, on est hier de bureau là. Oui. On est hier de bureau là. Les étudiants de voilà, les étudiants fallait. Kasim, tu sais comment il est cadeau, Kasim il est jumé, ni joyeux ni bibolo, hier de konala. Ouais. Moi, je sais que famille est sur la. Ouais, merci. Donc on a beaucoup dans des foyers maintenant, radio d'ami, franchement, me nyombulo. Amena quoi, donc on est précisément on est au foot dans des folies, mais à tes secondes, à tes minutes, à bon goût clé, à ma foule là. Donc on est niveau de Mali, parce que niveau de Mali, donc il faut que on Mali kanu man sukuna ko du quoi. On est secondes de là, on est sur nos shooting clé, on m'a fait suma la gata, simi champion fort couloir quoi. Est-ce qu'il y a formé? Bon, on est non. On est Maliko de là. Ne rebola Mali là, moment n'a même pas 2 semaines. Mime Mali là, ne de pas donc. D'autres sauter, faut clinique drone c'est la baraque. Mais au fond Mali là, ben Mali majorité 100% là. Est-ce que John pouvoir fanga bi John bolupi? War bi John bata clinique là. Clinique là, ibiga mola dai do mi faut jusqu'à ibalabo. Il veut voir des sara, à fin bébé sara. Bon gouvernement qu'on en a, d'autres sautés, il veut un mois de guerre greffe là. Est-ce que vous, au pire que Jamana qu'on a, ça c'est normal. Jamana qu'on a de kumbi, il veut ta d'autres sont pas fin bébé. Sur nous tout ça là, il veut ta fin fena. Gaure trouver couper greffe là. Il va me robena. Ni setiye kata clinique la mo be sa nyere tumbe no de ni tara do do so do ko mo be fra ko c'est incroyable faut ko so khoro do re fen yolendo no de be wa mo reti e mo be na irijana mo re do do banoto be na mo te ka kumbe ibe na imunu bitika mo la da ro do mu be no o fene be ça de ou compte fene ou compte da ele ngabangwa c'est ouvert donc ni greffe be ça do fene bita do so de là kata compte da ele pour que ni nanangora ube ware refier masigni mi et puis fourate ka ke mo la donc on woni me amé Mali kama pour le changement bon non le changement do jamana kono même c'est le changement do oui au Soumala Cissé donc au Soumala aka projet en se ka foka ban bon quand dit tobe projet est tout là bon la boire ko dro ko ka bla ko ale table mo si fakata est ce que meeting kana ça c'est normal est ce que mo bisi ki buluma do ki bo woto tigia bo war tula tara mo fo ko mungo ko ka bla ka be ko kan est ce que démocratie là c'est akan ga fo dale jamana ko est ce que fa ma donc malien ga wuli anga wuli bon na mo nga wuli ko changement ke jonne ba ke on de jonne ba sigi et souma la sigi on de au niveau de amé don ta France la ni France ta kala je est-ce que ola nina donc nabolo est-ce que nabo na yaka candidature la dotuna parce que abaro na la dum wotina bota voilà donc c'est facile quoi faut que malionga oulide amé sunora malionga sunora na kasi mo ali famille ali sur voilà ouais et maintenant question me poser la tourner monde ya to ay Soumaïla choisi ah d'accord monde ya to ay Soumaïla choisi et ay tanaya mita ka daka est-ce que abese ka ibora ka kiliya mun fo sisa est-ce que Soumaïla be awu dale mola ko Soumaïla be ka mo wotinge ko do ouais bon sababu mun yawu dala ma fait yo iko wala ni d'accord la melikela ko famille ni sura OK merci toujours dans ma fou donc mindo
Sumala bɛ se k'an bɔ nin dingɛ de kɔnɔ Sumala min bɛ se ka Mali bɔ Sumala bɔ nin dingɛ kɔnɔ parce que Sumala c'est mɔgɔ min de don expérience b'a la baarakɛla de don est ce que y'a faamu Sumala y'a fɔ a ka mamuru bɛɛ ala bɔra yan nɔ a sigira ka kuma donc n'i sigira ni i bɛ ale ka parti la n'i b'ale kɔ k'i ka ɲinɛ sunɔgɔ kɔ i ka wuli ka baara de kɛ k'i ka ɲinɛ i ka so kɔ i ka ɲinɛ ka baara ale bɛ Mali de ye est ce que y'a faamuya ale bɛ ni Mali de ye est ce que y'a faamu Sumala ka projet ni 26 mars lajɛ fɛn lajɛ kan ni kɛra a kan 2002 u ye Sumala de wele Alifa bɛ u ye Sumala de wele est ce que y'a faamu u tun ko k'a tɛ se ka kɛ Mali la est ce que y'a faamuya ni ministère lajɛ ministère Sumala de y'a projet di est ce que y'a faamuya 2002 la u y'a wele k'a ɲininka de est ce que a bɛ se ko k'a bɔ a ma ko non a ko k'a kɛ est ce que y'a faamuya Sumala de y'a ka idée di 2002 la donc o de sera ka kɛ kan ka se ka kɛ Mali la est ce que y'a faamuya i bɛ ministère ta k'a lajɛ Sumala de y'a bɛ projet fɔ est ce que y'a faamuya Sumala ye projet caman kɛ min tɛ nin si ye quoi donc o de kama an dalen don a la anw b'a kɔ an dalen don a la quoi est ce que y'a faamuya voilà merci. Ok, an ye faamuyali sɔrɔ ko la mais munumunu kuma dɔ de bɛ sen na ko suɲɛli dɔ kɛra o don suɲɛli min y'a to cɛbilen ma se ka na samedi meeting la bɛ se k'i da don yɔrɔ la ka wala ouais c'est vrai tiɲɛ de don parce que aw ma voilà bon ouais bon tiɲɛ de don a minɛla ça fait 1 million et quelques est ce que y'a faamuya u y'o de siyɔn est ce que y'a faamuya a siyɔnna a yɛrɛ RFI yɛrɛ ka fɛn bɛ n kunna n bɛ se ka bila la bon parce que u bɛ ka taa u bɛ numéro kɛ position min na carte parce que i b'a dɔn carte bɔra carte électeur bɔra donc carte nina bɛ yen donc mɔgɔ hali Espagne il y a des 700 personnes u ma se k'u ka carte nina b'u bolo u y'u ka demande bɛɛ kɛ u y'u ka transfert kɛ mais u ma se k'u ka carte électeur sɔrɔ u taara conseil la kunun an ye an ka mandataire bila ka taa ɲininkali kɛ ne de y'a wele i y'a fɔ mandataire tun bɛ yen ambassade la u ko non ko u ye fait envoyé par courrier o bɛ se ka kɛ cogo di ka carte électeur envoyé par courrier ça c'est important donc o carte électeur b'u bolo an ko bɔ u y'a mandat ni fɛn min ye u ka prévu jira an na u ma sɔn est ce que y'a faamuya u kɛlen don ka voiture de bureau dɔw fana sigi o ma valider quoi donc o namaraw de nana tan sisan est ce que y'a faamuya donc bon a kɔni u bɛ namara la sen bolo mais ɲinan ça va pas marcher an kɔni bɛ sur place voilà an bɛ sur place inchallah voilà. Kasimu merci an ye faamuyali sɔrɔ nin ko in fɔ u ko élection kan ka kɛ dimanche ça reste même pas 2 jours le 29 élection cogoya bɛ kibaruya bɛ cogoya jumɛn na i fɛ d'accord bon préparation jumɛn kɛ bon an kɔni an ye préparation bɛɛ kɛ disposition bɛɛ kɛ ka bila sur place namara kɔni inchallah namara tɛna se ka kɛ non an ye mɔgɔw bila sur place combien de personnes ça fait 500 ou 600 personnes voilà u bɛ wuti bureau ninnu bɛɛ la sur place voilà donc n'ala sɔnna ma y a pas de problème an kɔni bɛ sur place an tɛ sunɔgɔ n'ala sɔnna fo Sumala ka taa Kulibali simi sanfɛ merci Kassim est-ce que comment s'appelle kumakan laban jumɛn b'i bolo ka fɔ comme waati kɔrɔla voilà bon kumakan laban bɛ ne bolo ka fɔ maliyɛnw ye donc an ka wuli ka taa wuti an bɛɛ an ka wuli ka taa parce que n'i ko changement maliyɛn tɛ sɔn wuti ma i y'a faamu carte électeur baden bɛ yan nɔ Faransi yan nɔ Mali la fan bɛɛ carte électeur ninnu u bɛ ka taa u tɛ ka bɔ u tɛ ka taa normal la quoi non franchement an yɛrɛ ka mɔgɔ bɛ yen pour ça mais u tɛ ka taa normal la voilà a baden bɛ yan min nana a ma se ka taa a bɛɛ ma sɔrɔ min fana nana o tɛ ka se ka taa donc maliyɛnw ka bɔ u ka taa carte électeur ta parce que n'i ko ko karisa an ka changement don n'an ko an ka fɛn t'a la o bon maliyɛn ka problème de filɛ quoi an b'an sigi dɔrɔn ko non ne mago t'a la est ce que fɔ mais bɛɛ mago b'a la an ka jamana kanu quoi est ce que fɔ maliyɛn bɛ sɛgɛn min na bɛɛ de b'a dɔn ala yɛrɛ de b'a dɔn maliyɛn bɛ sɛgɛn min na mais an ka gouvernement de tɛ yen est ce que faamuya donc zone dɔrɔn de bɛ yen i y'a faamuya zone dɔrɔn de bɛ yen bon a bɛ yen nɔ i bɛ k'a yɛrɛ ka projet ta k'a lajɛ i bɛ k'a bɛ sara combien millions a bɛ so min kɔnɔ a banni don Kulibala présidentielle bɛ yen nɔ a banni de yen na a bɛ tila ka sara de so nin bɛ sara combien de millions par mois. mun dɔ y'o kɛ dɛ. Voilà bon après wari dun voilà bon n yɛrɛ bɛ Kuluba a dilara wari min fana na a tun tiɲɛna a dilara mais a tila a bɛ sara ni bɛ k'a bɛ bɔ a ka a sigiyɔrɔ la ka na u bɛ tila ka fantanw bɛ taa dayirimɛ ɲini na sira bɛ tigɛ combien de i bɛ ka yanni ka wuli o sunɔgɔ fɔlɔ u bɛ sira de tigɛ est ce que o ka ɲi ka kɛ jamana kɔnɔ an bɛ démocratie de la cɛ maliyɛnw an ka wuli sa an ka wuli bani voilà. Dans BFM. Il y a quelque chose qui se passe sur la FM. Fusion, la radio 100% tube. Trinkanda no katri khatrona dambe femo harsa ode Kassim Samake ngri do message fa ka teli kati
kati Omar Nyare yayi balma muso ça va kan Simo toroske yoro kera sege bi vraiment kera sege yande be to di jamul awa awere ni wula i yɛrɛ tɔgɔ arajo tɔgɔ ayiwa arajo Danbe FM aw yɛrɛ ni ce aw ka baara la aw bɛ fo vraiment aw bɛ fo kosɛbɛ kosɛbɛ parce que n'an wulila aw fana bɛ to yɔli la an kɔfɛ aw tɛ sigi aw bɛ to jɔlen de ani k'an kan ta ka jɛnsɛn Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ o ye baara belebele de ye donc halisa aw bon courage aw ka baara la Ala k'a sabati aw bolo Ala k'aw ni sababa bɛɛ. On bɛ n présenter ayiwa ne tɔgɔ ye Geneviève Ouattara. Geneviève Ouattara. A ma nɔgɔn mais aw bɛ se k'an wele n silamɛ tɔgɔ ye Sali ye bon n bɛ wele fɛnɛ Mali muso. Mali muso kɔni de ye. Aya Mali muso o ye n ka association tɔgɔ de ye. Voilà ne ka association musow jɔyɔrɔ du kɔnɔ dugu kɔnɔ ani jamana kɔnɔ diɲɛ ko o ko. Ne miirila ni musow t'a la o tɛ kɛ ko association tɔgɔ de ye Mali musow jɔyɔrɔ musow jɔyɔrɔ Mali musow jɔyɔrɔ association tɔgɔ de ye ni ko musow jɔyɔrɔ ne masaw ye fonctionnaire de ye ne yɛrɛ ba kun ye bagan dɔgɔtɔrɔ ye o sababu la n ye burusi kɔnɔna caman yaala kubeda caman yaala n ba nɔfɛ bon n ye musow ye u bɛ sɛgɛn cogoya min na burusi kɔnɔ musow ni denmisɛnninw bɛ sɛgɛn cogoya min na o de ye n poussé ka association créer k'a tɔgɔ da musow jɔyɔrɔ sabula n'i ko ko den i b'a fɔ fɔlɔ ko muso n'i ko ko cɛ i b'a fɔ ko muso de bɛ wolo kɛ muso de b'a cɛ fana ladon awa ni muso dun ma lafiya cɛ tɛ lafiya an denw tɛ don da la o de y'a to ne y'a ye n y'a ye burusi kɔnɔ musow bɛ sɛgɛn cogo min n bɛ n da don o yɔrɔnin na ka walawala dɔɔni burusi kɔnɔ musow de bɛ wuli kabini fajiri u bɛ ɲɔ folon k'a bunte u bolo la ka tobili kɛ ka minɛn ko ka yɔrɔ furan ka sɔrɔ k'o sigi ka dumuni tobi k'o da u kun ka taa di cɛw ma sɛnɛkɛyɔrɔ la kungo kɔnɔ ka bɛn 10 heures sɔgɔmada ma n'u taara di cɛ ninnu ma u b'u dɛmɛ ka sɛnɛ kɛ fo ka taa se tilegan ma 13 heures kuma u bɛ sɛnɛ in lajɔ cɛw bɛ na a ta o temps kɔnɔ o y'a sɔrɔ olu la fiɲɛ bɔra musow bɛ lɔgɔ de ɲini kungo kɔnɔ ka lɔgɔ in siri ka da u kun ka taa n'a ye so ka taa feere an fonctionnaires ma lɔgɔsiri 20, 25, 30 a wagati a bɛ se ka kɛ sisan yɛlɛma donna la dɔɔni mais madala ni yɛlɛmaba donna la o wari lɔgɔ feere sɔngɔ min bɛ kɛ o de ye musow ka nasɔngɔ ye ne y'o ye a ye ne tɔɔrɔ kosɛbɛ a ye n kami kosɛbɛ ne ko musow tɛ se ka to ta mais n ye ko kelen fana jateminɛ n y'a jateminɛ muso bɛɛ ka nakɔni b'a bolo a ka so kɔfɛ o yɔrɔ la ne muso lajɛ n ko tiɲɛna ko muso ninnu ka kisɛ o nakɔfɛn ninnu ne nana miiri n ko pourquoi an tɛ se k'u dɛmɛ ɲugu filɛ nin ye an fɛ yan tubabu la période ko tɛ dumuni na ni sɛnɛfɛn ni mago jɔra logo filɛ an bɛ logo sɔrɔ français a wagati bɛɛ jaba filɛ an bɛ jaba kɛnɛ sɔrɔ a wagati bɛɛ pomme terre filɛ an b'a kɛnɛ sɔrɔ a wagati bɛɛ carotte filɛ an b'a kɛnɛ sɔrɔ a wagati bɛɛ tamati filɛ an b'a kɛnɛ sɔrɔ a wagati bɛɛ Mali dunna o tɛ se ka kɛ ni ninnu wagatiw tɛmɛna dɔrɔn u bɛ ɲini u tɛ sɔrɔ fo n'an y'a jalen sɔrɔ walima fo n'an y'a gɛrɛngɛrɛnnen sɔrɔ bon o dun min filɛ nin ye ni fɛn fɛn bɛ kɛ yan tileba de bɛ bɔ an ka Mali la Ala y'an sɔn tileba de la min bɛ se ka kɛ sababu ye n'an bɛ se ka taa ni courant ye Mali kɔnɔ ka sɔrɔ an ma wariba bɔ a la bon n'o courant in nana sisan o bɛ se ka kɛ sababu ye anw musow bɛ se ka lafiya parce que an ka nakɔ kɔnɔfɛnw an bɛ se k'u lasago k'u ko k'u jɛ k'u lasago k'u kɛ foroko kɔnɔ ka taga a lamara yɔrɔ la waasa n'an mago jɔra nin fɛn o fɛn la wagati min na hali ni samiya tɛmɛna an bɛ se k'u sɔrɔ cogoya min na ka k'an ka na la a kɛnɛ bɛ kɛ bon mun bɛ na n'o bɛɛ ye baara musow ka cɛsiri o bɛ lafiyaba di musow ma fan bɛɛ fɛ fɔlɔ tobili yɔrɔ gada la a b'an lafiya parce que a kolen jɛlen don donc a bɛ dɔ bɔ an ka baara la filanan a b'an ka sɔrɔ yiriwa a b'an ka sɔrɔ yiriwa mun na muso fɛn fɛn bɛ nakɔfɛn sɛnɛ n'i nana n'i tɛ se ka sɛnɛ kɛ i bɛna baara kɛ a bɛ lasago usine minnu kɔnɔ i bɛ se ka baara kɛ yen nɔ a b'a to n'i bɛ se ka i denw ka musaka sɔrɔ ani i ka nasɔngɔ dafa sɔrɔ i yɛrɛ ye awa n'i bɛ se ka sɛnɛ fana kɛ n'i ye sɛnɛ kɛ nakɔfɛn ninnu sɛnɛ ɲugu
a y'a lamɛn kosɛbɛ dɛ ne balimaw aw ka pɔrɔn bulu n'aw ka épinari bulu nin bɛɛ de bɛ se ka nafaba de b'a la wa a bɛ mara a bɛ sɔrɔ walasa a bɛ se ka sɔrɔ san kalo 12 kɔnɔ san mun bɛɛ kɔnɔ donc a bɛ ko ka jɛ ka lamara foroko kɔnɔ walasa n'a mago b'a la wagati o wagati an bɛ se k'a sɔrɔ ka sɔrɔ ala da ma gɛlɛya kosɛbɛ donc minnu bɛ se ka nakɔfɛn sɛnɛ an bɛ se k'a sa u bolo a bɛ sanni min k'u bolo sanni u ka to maɲumako feere la sugu kɔnɔ u bɛ na n'a ye anw fɛ yen an b'a san u bolo danɔgɔ na danɔgɔ kojugu tɛ u bɛ se ka nafa sɔrɔ a la cogoya min na a bɛ kɛ sababu ye musow bɛ se ka to ka continuer ka nakɔ sɛnɛ nakɔ ɲugu sɛnɛ donc u bɛ se k'u ka musaka sɔrɔ awa ni minnu tɛ sɛnɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ yɔrɔ min na olu bɛ se ka na baara kɛ ne hakili la n'o kɛra musow kɔni caman bɛ bɔ u ka burusi kɔnɔ musow k'u bɛ dala musow a kana aw sigi dɛ ko duguba kɔnɔ musow kɔni anw jɔyɔrɔ anw ye caman kɛ mais sisan turu sera k'u bɛ dala musow de ma aw ma dɔgɔya tɛ ko aw kana to kɔ a kana to kɔ sisan diɲɛ taara ɲɛ de diɲɛ bɛ ka yɛlɛma don ko don ka taa fɛ diɲɛ tɛ kɔrɔlen na tuguni dɛ donc n'an fana ma wuli k'an cɛsiri an bɛ to kɔ dɛ pour que an kana to kɔ f'an fana ka wuli k'an jɔyɔrɔ fa an jɔyɔrɔ bɛ fa cogo di ni kalata fɔlɔ ye nin de ka gɛlɛn ni a bɛɛ ye parce que pour que aw ka candidat ka se ka kuluba sɔrɔ f'aw ka bɔ de ka caya ka voter ye ni kalata fɔlɔ in de la ka chance d'a ma ka garijɛgɛ d'a ma walasa mɔgɔ 2 min bɛ na taa deuxième tour la n'o ye kalafili 2nan ye pour que a ka se ka segin o la n'aw bɛ fɛ k'a ka yɛlɛ kuluba mais n'an ma bɔ ka caya ka kala 2 ye ni kalata fɔlɔ in na an tɛna se k'o kunnadiya d'a ma dɛ o sansi d'a ma a sen ka ye kalafili 2nan na dɛ o de y'a to kalafili fɔlɔ in ka gɛlɛn. n balimamuso i watara an ye faamuyali sɔrɔ kumakanw na n bɛna question min posé i la sisan i ko i ye association mali musow jɔyɔrɔ o présidente de y'i ye mun de la y'i to la ka na i yɛrɛ sɔrɔ IRD kɔnɔna la nin candidat baden je crois que candidat Mugani kɔ mun de y'a to i y'i to i ka association in na ka Sumayila Sise sugandi IRD i bɛ se k'o yɔrɔnin walawala ye dɔɔni wa i watara ayiwa i ka question diyara n ye i yɛrɛ y'a fɔ cogo min n ye association présidente ye en même temps n bɛ Facebook kɛ an bɛ Arasa ka parti idéologie kɔ parce que an tɔɔrɔ la an masaw tɔɔrɔ la denmisɛnninw tɔɔrɔ la o de y'an muruti an murutila pewu o de y'an bila Facebook ma nɔgɔn dɛ an faw bɛ nɛni an baw bɛ nɛni mais an y'a ye k'a fɔ fo dɔw de ka a yɛrɛ fo dɔw de ka kɛlɛ kɛ walasa jamana ka bɔ nɔgɔ la fo dɔw ka kisɛya walasa jamana ka bɔ nɔgɔ la dɔw yɛrɛ fɛnɛ b'u ni di walasa ka jamana ka bɔ nɔgɔ la n'o ma kɛ jamana tɛ bɔ ɲɔgɔn na ne ye Sumayila choisi min na tiɲɛ na ne yɛrɛ ye n sigi au début ne tun tɛ Sumayila fɛ dɛ mɔgɔ bɛ kuma i ni ala cɛ de la mais n ye sigi ka candidat in bɛɛ jate minɛ kelen n y'u lajɛ k'u bɛɛ ka taabolo lajɛ k'u bɛɛ ka baara jate minɛ n nana Sumayila ta mun na maliyɛnw ko kelen de bɛ yen f'an k'o fɔ ɲɔgɔn ye an ka tiɲɛ ka kunna a bɛ laban an ka sabali an ka to ka mɔgɔ bisigi man di ala ye bisigi man ɲi parce que maliyɛn bɛ wuli de politique la mɔgɔ jugu tɛ hali politique yɛrɛ ka bɔ yen diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn la mɔgɔ jugu tɛ ɲuman fɔ i kɔ mɔgɔninfin si tɛ yen k'i jugulamɔgɔ b'a fɔ i kɔ k'i ka ɲi i bɛ se ka tiɲɛ cogo min na i jugu bɛ taa o kuma de nkalon de tigɛ ka nɔrɔ i la bon nkalon min ni tiɲɛ dun bɔlen don n'o dar'i la ni tɔgɔ jugu y'i tɔgɔ ɲuman kɔn est ce que kɛlɛ bɛ gɛlɛya i bolo dɛ bon politique dun y'o ye farajɛla fara farafinna kan bɛɛ de bɛ nkalon tigɛ ka da i mɔgɔ min bɛ i ni sebagaya cɛ walima i ni mɔgɔ min ka kan i ni mɔgɔ min bɛnna ɲɔgɔn na jamatigiya la fo i ka nkalon dɔ fɔ min bɛ se k'a tigi la bi parce que mun na an ka sabali sa faama jumɛn bɛ yen Mali kɔnɔ ministre jumɛn bɛ yen Mali kɔnɔ ko min ma dɔ dun wa ne b'aw yɛrɛ ɲininka farajɛla yan faama jumɛn bɛ yan ministre jumɛn bɛ yan ko min tɛ dɔ dun n'i y'a ye u bɛ boli président ya nɔfɛ u bɛ boli ministre ya nɔfɛ u bɛ boli député ya nɔfɛ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye dɛ est-ce que a bɛ kɛ ten dɔrɔn pe de ko ka taa jamana jɔ wa hali n'u bɛ jamana jɔ dɔɔni min bɛ sɔrɔ ka bila u yɛrɛ kun ɲɛji bɛ bɔ tɔnɔ de nɔfɛ ou bien mais farafinw an ma min faamu jamana bɛ jɔ ka baara kɛ dunni bɛ kɛ ka baara kɛ mais tolon kana sɛbɛ sa dunni kana se ka baara fana bali
i y'a mɛn voilà donc u wulila u ko Sumayila ye nin miliyari dun yan fɛ a ye nin miliyari dun yan fɛ n tɛ se ka n da maga kuma la parce que ne tɛ mɔgɔ kuma lamɛn mais mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ ala la a preuve bɛ jɔn bolo ne y'a fɔ ko Sumayila a ye n bɛ na o yɔrɔ la o est ce que o preuve bɛ jɔn bolo a tɛ mɔgɔ an m'a ye fɔlɔ dɛ eh ben u bɛ k'a fɔ ko Sumayila ye Mali ci k'a kɛ n ta o y'a fɔ cogo ye mais ko y'a sɔrɔ Buwa de ye premier ministre ye Sumayila ye Buwa ka ministre dɔ ye mais munna o Buwa ye min don o kuma tɛ fɔ o kuma tɛ fɔ parce que Buwa bɛ fanga la n'o tɛ ni Buwa tun tɛ fanga la o kuma tun bɛ fɔ tiɲɛ b'a galo donc an ka sabali hali n'o yɛrɛ dɔrɔn tɛ mɔgɔninfin bɛɛ bɛ fili diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ bɛ fili diɲɛ kɔnɔ tubabu yɛrɛ ko ko l'erreur humaine fili banbali o de ma fɔ an kana Sumayila lajɛ mɔgɔw ka kuma ma juguw ka kuma ma ko parce que a ye nin kɛ a ye nin kɛ u bɛɛ ye dɔ kɛ Mali marabaga bɛɛ ye dɔ kɛ diɲɛ marabaga bɛɛ bɛ wari dun n'an ko marabaga tɛ wari dun o ye nkalon hali ni ne yɛrɛ sigi a kunna an bɛ dɔ dun mais tiɲɛ de don mais dɔ dun ne bolo o tɛ kojugu ye dɛ an ka baara fana kɛ an ka baara fana kɛ bon n'o an bɔra o yɔrɔ la sisan nɔ ko Sumayila ye kɔrɔbɔrɔ ye an tɛ sabali kabini diɲɛ don jumɛn siya kɛlɛ de la ka wuli Mali la ne b'aw ɲininka bamanan kɔrɔbɔrɔ marakaw an yɛrɛ bɛ kɔlɔkɔlɔ da aw kan wa an yɛrɛ wuli an b'a fɔ ko he maraka bɛ sa fo a jɔra aw yɛrɛ la sisan a yɛrɛ kɛra kulonkɛ a tɛ digi aw la bilen yɛrɛ aw yɛrɛ fana b'a fɔ bamara yaya mais an ka o dabila an kana mɔgɔ minɛ ko parce que a bɛ bɔ yan ou bien a bɛ bɔ yen fɛ maliden bɛɛ de ye kelen an ye Buwa Mali bɛɛ de wulila salon 2012 ko ni Buwa ma ta ko ni mɔgɔ taara cɛmisɛnninw bɔra k'u bɛ bɛɛ kuntigɛ ko su bɛ bɔ o ma kɛ wa bon Buwa nana parce que maliyɛn bɛɛ miiri la ko Buwa tun bɛ se ka nord kɛlɛ ban mais maliyɛnw m'a faamuya an minnu bɛ tubabu la an b'a dɔn ko rebelle kɛlɛ ye min ye mais maliyɛnw tun m'o faamu mais sisan Buwa ma se a kana se ka nord kɛlɛ ban Kɔngɔ Mali an bɛɛ somɔgɔw ko kɔngɔ b'u la an fɛn fɛn bɛ yan an bɛɛ bɛ wari ci Mali la n'an somɔgɔw ma lafiya an bɛ lafiya wa u n'olu ko kɔngɔ b'u la est ce que an bɛ se ka sigi yan bon Buwa ma se ka kɔngɔ in furakɛ bana ka côté komi caman y'u da don la c'est grave c'est catastrophique médecin kabiri ne wolola ne ma deli k'a mɛn diɲɛ jamana si kan ko médecin grèvera ni Mali tɛ ko médecin grèvera dɔgɔtɔrɔw ka grève dɔgɔtɔrɔw k'u ban baara ma n b'a fɔ bamanankan na walasa an balima minnu bɛ kubeda la u k'a mɛn dɔgɔtɔrɔ ka ban k'a tɛ taa furakɛli kɛ ni Mali tɛ a ma ye jamana si kan bon o kɔrɔ ye ko Buwa kɔni dɛsɛra ka baara la fan bɛɛ de fɛ a ma se ka foyi ɲɛnabɔ sira ma dilan so ma jɔ hali ATT bugu min jɔ Buwa ma se ka nin si laban a dɛsɛra nin bɛɛ la mɔgɔw bɛ ka sa dɔrɔn o tɛ se ka jamana tɛ se ka mara ten Kɔngɔ jamana fɔlɔ ye Kɔngɔ de mais Kɔngɔ banna dumuni daga tɛ sigi Bamako ni Kati daga 3 tɛ sigi tuguni du kɔnɔ sɔgɔmada fɛ gɛlɛya kɛ wallahi ne bɛ min f'i ɲɛna i tɔgɔ bɛ di Yaya wallahi ala ne ta politique mɔgɔw ne ye n ban ka don RPM na 2012 n'a ye Sumayila diya u kan dɔn n'a m'u diya u kan dɔn mais an tɔɔrɔla de minɛ ni mɔgɔ tɔɔrɔla n'i tɔɔrɔla i bɛ kuma sa wallahi ni dusu ka sira i bɛ kuma ni ba degura a bɛ kini kɛ voilà an ka tiɲɛ fɔ ka jamana jɔ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye a tɛ teriya sa a b'a yogoyaba wallahi ala Bamako Kati wallahi ni dugu jɛra furufuru denmisɛnnin bɛɛ bɛ boli ka taa furufuru sa ala sɛri daga tɛ sigi tuguni dɛ kafe daga tɛ sigi tuguni dɛ tilelafana nin mana mɔ wallahi ni a y'i sɔrɔ so i b'a dun n'i tora ka farati a k'a sɔrɔ i bɛ kɛnɛma wallahi ala n'i nana i b'a sɔrɔ ko kini banna ko kini banna surɔfana dun salatitigininw sɔtigininw a banna duguba kɔnɔna kɛr'o di alors que fɔlɔ o tun kɛra negela de ma ni o nun nege bila i bɛ taa 10 sa walima 15 ni 20 k'i nege danna ye mais duguba kɔnɔna kɛra tan de mais Buwa dun ko n'ale nana k'a bɛ dun ka fa di n'a ma se k'a di an bɛ mun kɛ an bɛ chance di mɔgɔ wɛrɛ ma k'o fana lajɛ ni Sumayila nana wallahi billahi ne filaw ɲɛkɔrɔ filɛ ala ɲɛkɔrɔ ni Sumayila nana n'a ma sɛbɛ kɛ billahi an kelen minnu y'a fɔ k'a ka bɔ ka voter wallahi an bɛ tila ka wuli a kama tuguni voilà donc ni Buwa dɛsɛra an ko a ka taa bon f'aw k'a faamuya ko diɲɛ yɛlɛmana ko hali tubabula yan e m'a ye Hollande y'a ka 5 ans kɛ Hollande tun ye Buwa dagawuli ye a ko a bɛ minnu ni minnu kɛ aw bɛ yan nɔ dɛ a ma k'an si kɔrɔ a bɛ kɛra an bɛɛ ɲɛna a ma se k'a kɛ a ka san 5 seli a yɛrɛ kana maloya kana s'a ma parce que Faransi bɛɛ murutilen kun dama a m'a fɔ ko a t'i présenter tugun wa mais mun bɛ Buwa bali k'o kɛ fo Buwa b'a fɛ ka taa jeli bɔ anw ka jamana kan tuguni
est ce que o kan ka kɛ yan n bɛ min fɔ aw ye parce que dɔ kɛra kuma la sa a bɛɛ ka wuli ni kalata fɔlɔ in n bɛ segin a kan ni fɔlɔ in de ka gɛlɛn n'an bɛ fɛ ko Sumayila mun y'a to an ko Sumayila fɔlɔ tubabuw filɛ ni jamana ɲɛmɔgɔ ma kalan u mago t'i la ne bɛ min fɔ aw bɛɛ b'a kalama dɛ n'o tɛ Côte d'Ivoire président filɛ Sénégal président filɛ tubabuw b'u bonya mun na parce que u kalannen don u bɛ ko kalama u bɛ ko dɔn u ni tubabuw delila ka jɛ ka baara kɛ parce que jamana ɲɛmɔgɔ aw kana jateminɛ dɛ ko jamana ɲɛmɔgɔ ka baara da ye jamana kɔnɔna ye a ka jamana kɔ kan fana a teri minnu bɛ jamana kɔ kan jamana wɛrɛw a n'olu bɛɛ de ka jɛ bɛ jateminɛ ni mɔgɔ tɛ jɛ la kɔ kan dɔrɔn i tɛ se ka mara kɛ dɛ parce que olu si t'i dɛmɛ pour que u k'i dɛmɛ k'i ka jamana mara f'i n'olu fana de ka kɛ kan kelen na donc o bɛɛ de fana de bɛ jateminɛ au moins Sumayila kɛra CEDEAO président ye 100 ans donc Alassane Ouattara filɛ ye ni président Baba ninnu a n'olu de jɛra ka baara kɛ tubabuw de ye Sumayila tɔgɔ da ko le diamant noir tubabuw de ye Sumayila wele k'a tɔgɔ da ko le diamant noir diamant noir diamant kɔni de ye a tɔgɔ an ka masiri bɛɛ la cɛ ɲuman kɔni ye masiri si wari tɛ diamant ɲɛ mais ko diamant finman parce que diamant finman sɔrɔ man di a ye man di yɔrɔ a tɛ tɛmɛ o kan dɛ olu yɛrɛ bɛ Sumayila valeur dɔ ka tɛmɛ anw malidenw kan donc Sumayila filɛ n y'a ye a bɔlen bɛ mɔgɔ min na a kalannen don a bɔlen bɛ mɔgɔ min na a majiginnen don ani bɛɛ bɛ bɛn n ye o fana jateminɛ a la n nana ye fana mɔgɔ min don n'a nana ani bɛɛ bɛ se ka jɛ ka baara kɛ a yɛrɛ fana tilala k'a kan di ko n'a nana Mali marala cogo min ka kɔrɔ a tɛ Mali mara ten bɛɛ jɔyɔrɔ bɛ jɔ ko hali anw maliyɛn minnu bɛ tubabu la an minnu bɛ tunga la k'a bɛna fɛɛrɛ sɔrɔ pour que an fana da bɛ se ka don Maliko la cogo min a y'a fɔ a ma fɔ musow jɔyɔrɔba ko musow bɛna dɛmɛ kosɛbɛ pour que an bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min ko dunkafa bɛ sabati ka balow da nɔgɔya ka sɛnɛfɛn di sɛnɛkɛlaw ma ka sɛnɛkɛminɛn d'u ma u bɛ se ka baara kɛ cogo min na ko wa k'an ka balo minnu bɛ sɛnɛ Mali kɔnɔ k'a tɛ bɔ ka taa kɔ kan dɛ ko Mali de bɛ balo a la fɔlɔ parce que dɔw bɛ sɛnɛfɛn sɛnɛ hali ni sɛnɛminɛn d'u ma n'u y'a sɛnɛ ka bɔ n'a ye kɔ kan dun est ce que a ma kɛ fu ye nafa foyi ma y'a la ko a bɛ feere Mali de kɔnɔ maliyɛn denw de bɛ balo fɔlɔ aw y'a mɛn donc o yɔrɔ de la ne ko n ko kuma Sumayila fana ka fisa ni tɔw ye n t'a fɔ k'a ka ɲi pewu n'u bɛɛ ye dɛ mais dɔ de ka fisa ni dɔ ye an bɛ ɲɛgɛnɛkɛla ta ka bokɛla kɔni bila ko di donc min ka fisa ni tɔw ye an b'o de ta o yɔrɔ de la to an ye Sumayila ta ne kɔni ko aw bɛɛ ne balimamusow aw ka fara ne kan an bɛɛ parce que ni musow wulila cɛw bɛ wuli denw bɛ wuli muso kelen kelen min bɛ du kɔnɔ walayi muso bɛɛ bɛ se k'a fɔ a cɛ ɲɛna k'a cɛ nɛgɛ k'a denw bɛɛ nɛgɛ bɛɛ bɛ tugu a kɔ donc a ye wuli kalata fɔlɔ in de ka gɛlɛn n bɛ segin o kan dɛ n'an bɛ fɛ Sumayila ka se kuluba fo bɛɛ ka wuli nin don in bɛɛ ka wuli ni kalata fɔlɔ in de la ka taa kala ta ka kala fili Sumayila ye n'o kɛra Sumayila ka kɛ takɛkolen o de ka ɲi mais n'an ma caya nin na sisan fo kalata filanan an t'a dɔn n'a bɛ se filanan yɔrɔ la dɛ donc bɛɛ ka bɔ n balimamusow ne balimakɛw ne denw ani n dɔgɔninw fɛn o fɛn si sera san 18 na bɛɛ ka taa bɔ ka taa kala fili Sumayila ye walasa Sumayila bɛ se ka taa kuluba cogoya min na an bɛ yɛlɛma min kɔ Maliko la yɛlɛma in bɛ se ka sabati cogo min an bɛ tɔɔrɔ min na tɔɔrɔ ninnu bɛ se ka bɔ an kan cogo min dunkafa kɛnɛya ko min a ba bɛ se ka sabati cogo min an k'a sɔn an k'ale fana lajɛ n'a fana nana san 5 an kɔni ka ko bɛ kɛ bɔ a ka bɔ yen parce que ni bɔ a bɔra hali ni Sumayila nana a b'a fɔ maliyɛn denw murutira tuguni dɛ i m'a ye u ye bɔ a bɔ yen awa ni ne fana ma sɛbɛ kɛ san 5 u bɛ ne yɛrɛ fana bɔ yen donc o yɔrɔ la hali n'an m'a ta dɔwɛrɛ kama an k'a ta o kama an ka danaya da kan k'a lajɛ fɔlɔ aw sago an ma fara i la hali bi an ma fara i la hali bi i da don kalata ko la yɔrɔ kalata ye dimanche nata de le 29 est-ce que kalata ya cogoya bɛ cogoya jumɛn na parce que kalata yɛrɛ ma se fɔlɔ a fɔra ko sunyaliw commencera k'a kɛ fo Cɛbilen Daramɛ dɛsɛra ka dan samedi meeting la i yɛrɛ tun bɛ a kɛnɛ kan déjà ok hakilinata jumɛn bɛ e la dimanche prochaine ayiwa kalata ko la bon kalata sunyaliko in Buwa kɔni bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ labɛn sa Buwa IBK kɔni bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ labɛn a n'a ka bébé dɔ Karimu parce que ne yɛrɛ tɛ Buwa fɔ ne bɛ Karimu de fɔ
parce que mɔgɔ n'i ma ɲa ni lamini ɲana i bɛ sira ɲuman ta mais ni e ka ɲi ni lamini ma ɲa i bɛ sira kolon ta parce que buwa yɛrɛ ne tɛ se k'a fɔ ko buwa ye mɔgɔ jugu ye dɛ mais ne hakili la buwa kɛrɛfɛ mɔgɔw de man ɲi janko n'a fɔra ko karimu de bɛ se k'a fa kun bɔ nin bɛɛ la nin bɛɛ dingɛ kɔnɔ k'a fa labɔ hɔrɔnya tilennenya daba fɛ mais Karimu dɛsɛra la parce que Karimu ɲɛ b'a yɛrɛ de place la Karimu dun tɛna anw mara fo ka taa diɲɛ wuli olu y'a fɔ k'olu faw b'an fa mara olu denw fana b'an denw mara Karimu tɛ se ka Mali mara Karimu ka misɛn ayiwa u bɛ ka suɲɛli sugu bɛɛ bolo da hali cɛbilen ma na suɲɛli min kama o kɔfɛ dɔ wɛrɛ kɛra k'u tun b'a fɛ ka suɲɛli dɔ kɛ k'u tun b'a fɛ ka coup d'état dɔ labɛn ka mobili Mercedes dɔ labɛn ka bulletin bila o kɔnɔ kalata sɛbɛnw bila o kɔnɔ Sumayila tɔgɔ la k'a kɛ ko mina sɔrɔ o mɔgɔw ye kala fili ka ban ka gagner Sumayila tɔgɔ la donc k'u tun b'a fɛ ka o labɛn ka fɛn fa o la kalataw bɛ bila urne min kɔnɔ k'o fa o la k'o bila Mercedes dɔ kɔnɔ ça fait o tun b'o Mercedes tigi lajɔ k'a kɛ komi u bɛ contrôle routière la donc u tun b'o lajɔ juma walima samedi donc n'o kɛra a bɛ fɔ ko o bɛɛ ye Sumayila nɔ ye sisan u tun b'a fɛ Sumayila bɛ se ka sen bɔ kalata yɛrɛ la pewu cogo min o coup d'état y'a réussi wa ou pas non u ni minnu jɛra u tun bɛ ka confiance da mɔgɔ minnu kan k'u b'o n'olu b'o baara kɛ olu tigi olu ma faamuya mɔgɔ b'i ta la Ala bɛ sanfɛ de Ala b'a ta la de jaga olu t'u fɛ donc olu fana y'u da o kɔrɔ ka kɛ comme u b'u fɛ u tilalen u ka nin janfa labɛn bɛɛ sabati la olu de fana filɛ ka sɔgɔmada in na ne y'a sɔrɔ n ka Facebook kɔnɔ olu de fana filɛ ka bɔ sisan nɔ ka kuma in bɛɛ ɲɛfɔ bon ko n'o kun fana bɔra u kun bɛ taa burusi kɔnɔnaw fana na u bɛ taa bureau wɛrɛw fana la burusi kɔnɔna dugu dɔw la gardiba tɛ yɔrɔ minnu na gendarme ba ni polisi tɛ yɔrɔ minnu na voilà donc u bɛ taa nin waleya kelen fana kɛ k'a fɔ tuguni ko fana bɛ Sumayila kɔ parce que a kelen pe kelen tɛ se ka a ka candidature bɔ a ma fo 2 ɲɔgɔn 3 donc u tun b'a fɛ k'o de kɛ pour que ka se ka Sumayila sen bɔ kalafili la pewu mais Ala ma sɔn parce que olu ye danaya da minnu kan olu t'u fɛ u tilala tuguni ka Mali Actu n'o fana ye radio soba dɔ ye média ba dɔ ye Mali la ka taa k'u bɛ taa wari d'olu fana ma k'olu fana ko ni kala filila dɔrɔn k'olu ka bɔ ka a sɛbɛn k'a fɔ ko IBK de bɛ bɛɛ ɲɛ olu fana ma sɔn k'u ka wari minɛ tugun olu jɛnna nafolo kɔ ko ni mɔgɔ min nana tiɲɛ sira kan tilennenya sira kan olu b'o de fɔ k'olu tɛ u ka baara lafili mɔgɔ ka wari ye u t'u ka hɔrɔnya n'u danbe lafili mɔgɔ ka wari ye y'a dɔn a gɛlɛyara sa est-ce que kalafili sera nin bɛɛ ma wa an ye kalafili ye san o san Mali la a ma si ma deli ka gɛlɛya ka se nin ma bon pour que k'o bɔ a ma ni mɔgɔw bɔra ka caya ka taa kalafili ka caya ni u cɛ furancɛ janyana kalabanciya tɛ se ka k'o la nkalontigɛ tɛ se ka k'o la suɲɛli yɛrɛ fana tɛ se ka k'o la o de la n ko bɛɛ ka bɔ kalafili fɔlɔ in na ka bɔ ka caya ka taa an ka candidat ka taa kalafila ye walasa danfaraba ka don u ni ɲɔgɔn cɛ. donc a dalen b'o la dimanche nata de kalata bɛ daminɛ. ni Ala sɔnna a dalen b'a la k'a fɔ suɲɛli wɛrɛ tɛna kɛ tuguni. ah bon an tɛ se k'o fɔ suɲɛli kɔni bɛ kɛ ne dalen b'o la fɛrɛ ko buwa bɛ suɲɛli kɛ mais ni suɲɛli kɛra peut-être dɔɔni de bɛ se ka bɔ a la mais k'a fɔ ko buwa tɛ suɲɛli kɛ o kɔni y'an ka ɲɔgɔn nɛgɛ parce que hali faransi ya suɲɛli bɛ kɛ voté la kuma tɛ Afrique ma. ne yɛrɛ tun bɛ faransi yan ne votera droite ye n tun y'u ka bureau présidenti ye anw suɲɛli kɛra anw ka mitiri 300 voix suɲɛla u y'a don ordinateur kɔnɔ voix tɔw taara sɔrɔ yɔrɔ o ye tubabula ye kuma bɛ farafinna ma parce que an ka mairie mɔgɔw an tun y'u ci mais an taara sɔrɔ an y'a compter ka taa bureau bɛɛ ka compter ka na impossible mais ni 300 voix in dun bɛ ordinateur kɔnɔ an bɛ se ka mun wɛrɛ kɛ donc voix kɔni bɛ suɲɛli kɛ wajibi de mais an bɛ fɛɛrɛ de kɛ suɲɛli dankaya la a kana dama tɛmɛ pour que an bɛ se ka taa n'an ka candidat ye cogo min an bɛ min sɔrɔ ka fɔ n ye min sɔrɔ ka fɔ aw ye su in na. ayiwa merci i ni ce i ni baraji Ouattara kumakan laban jumɛn b'i bolo ka taa lamɛnnikɛlaw ma nin waati in na ni ladilikan min b'i bolo pour dimanche prochaine élection ko bɛ ka daminɛ dimanche donc. kumakan min bɛ n bolo laban min n y'o de fɔ sisan bɛɛ ka bɔ kɔnɔkulu ye jama jɛlen de bɛ bi fɔ bolo kelen tɛ bɛlɛ ta n'an bɛ fɛ Sumayila kɔni ka yɛlɛ ko ka yɛlɛma don Mali ko la ko sɛgɛn minnu kɛra ko ka dɔ b'o la an bɛ tɔɔrɔ jugu minnu na minɔgɔ ni kɔngɔ ni bana jugu minnu ko ka dɔ b'o bɛɛ la an bɛ bɔ de ka taa chance di Sumayila ma walasa Sumayila fana bɛ se ka taa kuluba cogo min an b'ale fana lajɛ
donc min mana k'ale fɛnɛ bolo a n'ale fɛnɛ ka ko la an bɛ n'o fɛnɛ jamana bɛ jɔ ten de hali n'ale ma se k'a bɛɛ kɛ a bɛna dɔɔni min kɛ n'a an y'ale fɛnɛ n'a ma a ka kumakan sabati n'ale bɔra yen min fɛnɛ bɛ na o kɔ o fɛnɛ bɛ dɔɔni kɛ jamana bɛ jɔ ten de ka taa mais n'an y'a bɛɛ to mɔgɔ kelen ma k'an sigi ko a ko hali n'an y'a kɛ cogo cogo a tɛ ɲɛnabɔ non a tɛna ɲɛnabɔ an bɛɛ de kunko don mɔgɔ kan'i sigi ko ne kunko tɛ dɛ Mali n'a bɛ dafiri a bɛ kɛ an bɛɛ de ɲɛla hali minnu bɛ anw minnu bɛ yan ni Mali dafirila a bɛ k'an bɛɛ la parce que an bɛ sigi ka kasi an somɔgɔw bɛ yen an barajuru de bɛ yen donc bɛɛ ka wuli k'i jɔ i jɔyɔrɔ fa n'o bɔra ne bɛ dɔnkili da ne bɛ Sumayila ka dɔnkili da dɛ a waleya b'a la Sumayila a yɛlɛda b'a la Sumayila ayiwa o tɛ wa ko bɛɛ ka kala fili ko Sumi champion o de don a tilennenya bɛɛ b'a la Sumayila o tɛ wala terinkandano aga to kintenyi radio dambe fe mo aga sere be do be kende gamare menya yaya gaku malle touré odo mare menya gare ni do me aya gani watara ya gare ngada so ko mo gadi famu keta ke ona ta kada na alla ganno go muli ko tarin to na wassalam ah ouais Jinja kuma wati femi kuma mase oteke Jinja kuma wati koni nusa kuntonte Sumayila sega sawilila Aye wale di tukutigila ka uma Kachibila di nema uma Kawele di musola ka uma Partito uga fara unga Demse unga fili ka jojaya Kanida jini nga fara unga Demse mahoro kanga kumani Naga uga mali jo baka nini Awa sumogo ko wala Anga nindi ko wala Anga siya walo madabla Anga yebali fo dabla Wabaraka da dombama Sumayila Adoniya bala Sumayila Akalam bala Sumayila Amajigim bala Sumayila Aponya baka Sumayila Awale ya bala Sumayila Bega fo kuluba Koyita na jofo kuluba Ni ala sona ma fo kuluba Jama bega fo kuluba Sumi champion fo kuluba Koyita na jofo kuluba Ni ala sona ma fo kuluba Jama bega fo kuluba Sumayila